Aw bisimila donfini ɲuman sagura kɛnɛ kan in fashion fi aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modɛliw ka d'aw ye ayiwa aw seraw seyɔrɔ la in fashion couture n'aw mago be tisi kalalenw na walima n'a be fɛ ka kɔ tisiw kala a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye a n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be nin baara ɲi nunu kɛ ka ɲɛ. An sigilen no ACU 2000 kɔnɔna la Place de la Canne kɔfɛ station Shell mun be yen nɔ n'o ɲɛsilen no Almutada ma. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In fashion k'aw ye togo ɲɛ. In fashion ni aw mago be qualité la. In fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Alma Joliba TV Jabalani Filabao ani Joliba FM lamɛnbaaw fɛn fɛn sɔgɔlen bɛ an na nin waati na an ka bɔlɔlɔ sira fɛ an ka folibaw ye kura ka yira la k'a fɔ ni aw ka kunnafoni gafe waati selen kunnafoni gafe min bɛ sigi aw ye ka daminɛ tɛnɛ ka taa bila juma na a balimakɛ Amadu Jalo fɛ Amadu Jalo tɛ min ye a balimakɛ Amadu Tolo a fara ne Musa Tɛnbine kan an de bɛ jɛ sanga kunkurunin kɔnɔ walasa ka se ka fasiriw lase aw ma min ye bamanankan na n'a fɔ dɔgɔkun fasirikɛbaaw olu bɛ gafe min fasiri an b'a a bayɛlɛma bamanankan na walasa faamuyali ka se ka sɔrɔ o la o siratigɛ kɔnɔ nin waati na sɔgɔmada in na an bɛ se k'a fɔ fasiri saba bonyankun o kɔni bɛ an bolo kɔrɔ nin waati na min ye l'histoire de Bamako ka taa Nouvelle Horizon fo ka taa l'essor la olu ye fasiri min kɛ nin mardi donya na an bɛna o lase aw ma. An b'a daminɛ ni min ye o ye de soir de Bamako ye Bamako wula o kɔni o ye fasiri min sɛbɛn nin waati na an bɛ se k'a fɔ min ye Diriba ye min ye an ka finitigilakaw olu kɔni ka kuma lasolaso ye an b'a fɔ Diriba min ye colonel major an bɛ se k'a fɔ Sulemani Danbele ale kɔni ni kunnafonidilaw olu kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ kunun min ye tɛnɛndon min ye octobre tile 2 olu kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ walasa ka se ka fasiri ka se ka kunnafoni di kunnafonidilaw ma i n'a fɔ laadala ko i n'a fɔ kalo o kalo min ye tɛnɛn fɔlɔ ye ale kɔni bɛ kunnafonidilaw bisimila jabala la walasa ka se ka kunnafoni di kunnafonidilaw ma ko minnu bɛ ka kɛ nin waati na min ye an ka finitigilakaw bɛ ka wulikajɔ min kɛ jamana kɔnɔ donc o siratigɛ de kɔnɔ min ye colonel major Sulemani Danbele ale kɔni ye kunnafonidilaw wele ka yira k'a fɔ min ye septembre kalo kɔni ye ko min ye lakana ko kɔni o jugubara kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnya min ye kɔrɔyanfan in fɛ ko n'i ye jateminɛ kɛ ko wulikajɔ caman kɛra banbaciw fɛ nin waati na walasa ka se ka wulikajɔ kɛ ka taa binganni walew k'o ta ka ɲɛsin min ye an ka sɔrɔdasiw ka daga yɔrɔ ma ko n'i ye jateminɛ kɛ ko o wulikajɔ in kɔnɔna na an bɛ se k'a fɔ an hakili bɛ yen k'a fɔ nin wulikajɔ ninnu n'i ye jateminɛ ko ka daminɛ septembre kalo tile 7 san 2023 ko n'i ye jateminɛ o ye wulikajɔw kɛ walasa ka obiliw ko olu kɔni min ye obili ye ko k'o ci min ye Tɔnbɔkutu dugu kɔnɔna na ani hakilitigi bɛ fana ka yira k'a fɔ min ye bato an b'a fɔ bato min ma Tɔnbɔkutu bato ko o fana ko o ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin o bato ma bato min dabɔlen bɛ walasa ka se ka sibiliw k'olu kɔni i ta ka o lase o dagayɔrɔ ma ko nin wulikajɔ minnu filɛ nin ye ka kɛ nin waati na min ye nin banbaci wale ninnu fɛ ko wulikajɔ ninnu kɔni tɛ fɛn wɛrɛ ye koyi ko k'a bila dɔrɔn ka se ka adamadenw min ye jamanadenw k'olu ja papa k'olu hakili wuli walasa olu ka se ka siran ko wulikajɔ ninnu bɛɛ kɔni ɲɛsinnen b'o ma wa wulikajɔ min don fana wulikajɔ min don ani sababa tɛ parce que maa min bɛ wuli nin waati na ka taa ka t'i ɲɛsin min ye sibiliw ma marifa tɛ min bolo foyi foyi tɛ min bolo ka taa o wale sugu ta k'o sɛgɛrɛ ko nin wale cɛjugu ninnu a kan ka kɔn wa n'i y'a jateminɛ kɛ min ye colonel major min ye Sulemani Danbele a y'a yira fana k'a fɔ nin waati na finitigilakaw olu kɔni bɛ ka wulikajɔ min kɛ kɛlɛ min bɛ ka kɛ nin waati na ko ni kɛlɛ in kɔni ɲɛsinnen tɛ maa ma maa minnu an bɛ se k'a fɔ ani olu ye bolonɔ bila gafew kɔnɔ min ye bɛnkan sɛbɛn bolonɔ ye an b'a fɔ min ma sema nka finitigilakaw olu kɔni bɛ ka wulikajɔ kɛ nin waati na walasa ka ɲɛsin banbaciw ma an b'a fɔ min ma terrorisiw olu bɛ ka wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin olu de ma nin waati na n y'a jateminɛ a y'a yira k'a fɔ min ye septembre kalo ye ko septembre kalo kɔni o kɔni gɛlɛyara kosɛbɛ sabula wulikajɔ caman o kɔni kɛra sabula attaque fana caman kɛra donc ko n'i ye jateminɛ kɛ
ko septembre kalo k'an bɛ se k'a fɔ attaque minnu kɛra attaque dɔw kɛra ka ɲɛsin force antiterroriste ma jalakɔrɔba min ye septembre kalo tile 3 san 2023 ko n'i ye jateminɛ kɛ terroriste 2 olu kɔni olu bɔnnaw nin na min ye o ye caman fana min ye ka minnu fana o ye caman fana neutraliser ko o kɔrɔ ye ko ka caman fana minɛ n'i ye jateminɛ kɛ septembre kalo tile 8 ko n'i ye jateminɛ o ye attaque kɛ ka ɲɛsin Kanfiru ani Salma Gawo min ye zone aéroportuaire kɔnɔna na ko o attaque fana kɛra ni kamikaze mobili 3 min ye k'o faga mugu jugu la k'o ɲɛsin kan ma an b'a fɔ a ma kamikaze ko n'i ye jateminɛ kɛ k'o kɛra k'o ɲɛsin min ye o kan ye ani o kamikaze in kɔfɛ maa dɔw y'i dɛn kamikaze in kɔfɛ ka infiltration kɛ kan kɔnɔ ko ni an bɔra o la septembre kalo tile 9 n'i ye jateminɛ ko incident aérien dɔ kɛra c'est à dire an ka pankuru dɔ ye gɛlɛya dɔ sɔrɔ o kɛra min ye Gawo yanfan in fɛ min ye Gawo nord fan fɛ donc n'i ye jateminɛ kɛ ko aéronef dɔw kɔni olu kɔni tun ye gɛlɛya sɔrɔ min ye armée de l'air ta ye ko n'i ye jateminɛ septembre kalo tile 12 attaque dɔ kɛra min an b'a fɔ attaque complexe c'est à dire ka mugujugu fana min ye kamikaze ko o fana boîte piégée ko k'o ɲɛsin min ye nin waati in na n'i ye jateminɛ kɛ o boîte piégée kɔnɔna na min ye terroriste caman tun b'o o kɔnɔ donc ko ani moto caman fana ko k'o ɲɛsin min ye Burème localité ye donc n'i ye jateminɛ o kɔnɔna na ko terroriste 46 bonyaku ko o kɔni olu sera ka neutraliser donc ani saba min y'u ka ɲɛmaaba 3 fana olu fana sera ka o sɔrɔ ani n'i ye jateminɛ kɛ pick-up 20 ɲɔgɔn na o pick-up 20 in fana n'i y'a jateminɛ kɛ maramafɛn minnu tun b'a la o ye maramafɛn girin ye minnu kɔni an bɛ se k'a fɔ maramafɛn girinmanw de tun bɛ o mobiliw olu sanfɛ olu fana sera ka tiɲɛ sabula ka kɛ ni wulikajɔ min kɛra faamaw fɛ ta donna olu fana na o Burème kɛrɛfɛ dugu n'i y'a jateminɛ kɛ min ye septembre kalo tile 13 min ye an ka finitigilakaw ye pankuru minnu bɛ pankuru kɔnɔ an b'a fɔ minnu ma armée de l'air olu fana kɔni ye wulikajɔ kɛ min ye ka se ka frappes kɛ min ye groupe armés kan donc min ye frappes senfɛ mobiliw ka fara motow kan olu fana kɔni olu caman tiɲɛ donc o kɛra min ye bɛri yanfan ye donc ko wulikajɔ minnu fana nin wulikajɔ minnu filɛ nin ye o wulikajɔ ninnu kɛra sababu ye ka min ye banbati min ye ka dankari kɛ maa caman na septembre kalo tile 14 ko faamaw olu kɔni ye sera ka min ye attaque an bɛ se k'a fɔ wulikajɔ min kɛra walasa ka ɲɛsin o ma o sera ko olu kɔni dankari kɛ o la n'i ye jateminɛ kɛ embuscade 2 min ye secteur de Gousse ye donc o kɛra sababu ye ka terroriste 12 olu kɔni o sera k'o neutraliser pick-up 2 ani maramafɛnw olu kɔni sera ka tiɲɛ o attaque in kɔnɔna na ko n'i ye jateminɛ kɛ fana ka bɔ o kɔnɔ min ye an ka emprise o ye attaque ɲɛsin emprise dɔ ma min ka ɲɛsin faamaw dagayɔrɔ ma Lere septembre kalo tile 17 n'i ye jateminɛ kɛ ko min ye terroriste 37 ɲɔgɔnna bonyakun olu kɔni bɔnɛna o nin na mobili 8 ani a équipement c'est à dire mobili 8 ni a minɛnma kɔnɔnaminɛnw olu fana o kɔni o sera ka olu kɔni tiɲɛ dankari kɛra k'olu bɛɛ tiɲɛ donc n'i ye jateminɛ kɛ ko ni ko bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko ni nin ko ninnu wulikajɔ ninnu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan minnu sera ka kɛ an bɛ se k'a fɔ terroriste maa 100 ɲɔgɔn bonyakun olu kɔni sera ka minɛ ka se ka olu bɔnɛ o nin na ani maramafɛn caman olu tiɲɛna nin ye fasili ye min bɔra Yusu Konate ale kɔni ye o fasili kɛ ka bɔ Suwati Bamako kɔnɔ sɔgɔmada in na. An bɛ taa hali bi Suwati Bamako kɔnɔ a yirala k'a fɔ nin waati in na min ye URD ye ko bi kɔni a kɔnɔna man di a kɔ man di sabula an bɛ se k'a fɔ kabini URD a ɲɛmaa min ye Sumala Sise Ala ka hinɛ a la ale kɔni ka fatuli o kɔni kɛra sababu ye ni jɛkuluba min tun dɔnnen jama kɔnɔ bi gɛlɛya kɔni b'a kɔnɔ sabula an bɛ se k'a fɔ bi n'i ye jateminɛ kɛ Sumala Sise fatuli kɔ min ye ɲɛmaaw ye olu ɲɔgɔn cɛ o kɔni kun gɛlɛya kun donna dogolen tɛ maa si la fo ka taa kiiri bonyaku kan o ka kɛ sababu ye nin waati in na URD kɔni o cira 2 kan kɛra 2 ye min ye Saliku Sanogo ale kɔni n'a ka jɛkulu min ye Gwaɲɔn ale kɔni fana n'a ka jɛkulu donc o siratigɛ kɔnɔna na bi gɛlɛya min jumɛn de bɛ URD kɔnɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ
ko min ye disiba fila olu kɔni kɛn bɛ ka ɲɔgɔn sama sama walasa ka se ka min ye ni jɛkulu in ko o birifini ta ka o bila o yɛrɛ la o disi fila o ye jɔn ye min ye docteur Boubou Sise an ka ministre kɔrɔ IBK ka premier ministre kɔrɔ donc ka fara min ye Mamadu Igor Jara kan Mamadu Igor fana ale fana ye ministre kɔrɔ ye wa a ye baara kɛ yɔrɔ min o ye banque kɔnɔna ye ko donc ni ye jateminɛ kɛ fasili kɛbaa b'a fɔ cogo min ninnu fila bi olu kɛn bɛ ka ɲɔgɔn sama sama walasa ka se ka nin jɛkulu in ka se ka o ɲɛma ko o sɔrɔ cogo min donc fasili kɛbaa min ye Laya Jara ye ale bɛ mun fɔ a kɔnɔ a b'a yira k'a fɔ a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko nin jɛkulu in Sumala Sise kɔni ale fatulen kɔ min ye Gwaɲɔn ani Saliku ye Saliku min ye ancien vice président ye ka fara Gwaɲɔn kan olu kɔni ye sama samali kɛ bi an bɛ se k'a fɔ min ye Saliku ye ale n'a a jɛɲɔgɔn olu kɔni ye formation politique kura olu kɔni y'o sigi sen kan a bɛ fɔ min ma EDR donc min Sumala Sise yɛrɛ ale muso kɔni b'o o nɔfɛ nin waati nin kɔnɔna na ko o kɔfɛ Gwaɲɔn ale bɛ se k'a fɔ ale kɔni tora ni parti ye nka nin waati in na min ye Gwaɲɔn ye ale kɔni bɛ ka ko dɔw kɔni sigi sen kan i n'a fɔ kunnafonidila y'a fɔ dogodogo in na ko bɛɛ bɛ ka baara kɛ walasa i ka maa fɛlata u ka se ka nin ko in ka se ka sigi n'o ye min ye président min ye parti o ɲɛma so ye donc ko n'i ye jateminɛ kɛ Boubou Sise ale kɔni kabini an bɛ se k'a fɔ nin coup d'état in kɛlen ale kɔni tɛ Mali kɔnɔ ale bɛ kɔfɛ ka fara min ye Igor fana ye o fana bɛ kɔfɛ nka nin maa fila bɛɛ ko maa dɔw b'u bolo minnu bɛ jɛkulu in kɔnɔ minnu bɛ ka baara kɛ walasa olu ka se ka nin parti in ka se ka o ɲɛma ko o sɔrɔ ko donc o siratigɛ de kɔnɔ n'i ye jateminɛ kɛ bi waati in na an bɛ se k'a fɔ gɛlɛya kɔni a kɛra gɛlɛya ye sabula bi bi in na a kɛra jɛkulu min ye an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kan nka si dalen tɛ si la ko o de bɛ URT jɛkulu kɔnɔna na n ko nka n'i ye jateminɛ kɛ ko maa dɔw y'a jira k'a fɔ ko URT min y'a président ye ko a secrétaire général min ye commune 5 fana ye ko bi kɔni ko e ko nin maa fila ninnu yɛrɛ ka ko a tɛna daminɛ ye wa ko sabula maa dɔw bɛ yen minnu kɔni kɛn bɛ k'u ka dusumakasa jira walasa ka se ka baara kɛ walasa secrétaire général in ale bɛ se ka pan ka bɔ a ka jɔyɔrɔ la cogo min ye commune 5 ye donc ko o hokumu kɔnɔna na baaraw bɛ ka kɛ donc gɛlɛya caman de bɛ min ye ni jɛkulu kɔnɔ n'i ye jateminɛ kɛ Laya Jara o ka fɔ la ko ka ta ni o jɛkulu ye ko i ko dɔn n'o de don min ye nin disiba fila ninnu o ka min ye URT parti o minɛni ko e ko o tɛna daminɛ commune 5 la ko nka n'i ye jateminɛ ŋunukan ni kuma dɔ fana bɛ ka jira k'a fɔ min ye Gwaɲɔn Kulubali ale min ye URT ɲɛmaa ye nin waati in na k'ale fana ka dugukɔrɔ baara ye bɛ ka baara de kɛ walasa min ye Igor ye o ka se ka nin parti in a ɲɛmaa o sɔrɔ donc n'i ye nin jateminɛ kɛ nin ko in bɛɛ la ko URD nin ye parti min kun dɔnnen don parti min fanga kun ka bon n'i ye jateminɛ kɛ o kun ye fɛɛrɛ kɛ walasa nin maa fila ninnu bɛɛ ka se ka don URD la n'i ye jateminɛ kɛ Boubou Sise ko ale kɔni ye URD sɔrɔ min ye sira min fɛ a ye taara don Jɛnɛ section na min ye Igor ye ale fana donna URD la section min kɔnɔ o ye Marakala ye donc ko URD jigi kun dalen bɛ k'a fɔ nin disiba fila ninnu sɔrɔlen n'an kun taara kalata la a kun bɛ kɛ sababu ye min ye URD ye olu ka se ka cɛdenw ani jɔyɔrɔba de sɔrɔ jamana kɔnɔ nka o miirina ni o hakilina ko o kɔni nana yɛlɛma min ye CNSP maaw fɛ donc nin waati in na ko k'a jira k'a fɔ gɛlɛya min kɔni bɛ yen ni Ala sɔnna n'Ala ma jan kɛ ko URD ko a bɛ sɔn ka gɛlɛya ka taa a fɛ ni tun ye fasili ni fasilila Laya Jara fɛ ka bɔ nin waati in na Soir de Bamako kɔnɔ Bamako la. n tɔgɔ Musa Hayidara n bɛ deli k'a f'i ye n'i mana kamalenkɔrɔ fila ye baya nɔfɛ kɛlɛ la baya ko tɛ bayatigi nɔ don ni ye ne karamɔgɔ Amadu L Konare ka kumakan ye sabula a dulonnen bɛ artisan na e ni Lamini bɛɛ bɛ tɛmɛ maa si t'i ɲɛ fili a la o siratigɛ kɔnɔ an bɛ taa gafew kɔnɔ hali bi min ye Nouvelle Horizon ye fasili kɔni kɛn bɛ Alpha Seso fɛ nin waati in na ale ye fasili jumɛn de sɛbɛn nin waati in na a y'a jira k'a fɔ min ye wasadenw minnu bɛ yen an b'a fɔ minnu ma CNT maaw olu kɔni ka rentrée inaugurale olu kɔni kɛra donc rentrée inaugurale ni ye jateminɛ kɛ o kɔrɔ ye mun ye ko wasadenw ka wele walasa ka sariyaw k'olu fɛsɛfɛsɛ ka se ka sariyaw ta jamanadenw b'u yɛrɛ ye sariya minnu kɔnɔ mais gouvernement fana bɛ taa
proposition de loi minnu fana bila surtout ni rentrée in bɛ bila min kɔnɔ o de ye loi de finances budgétaire ye ka taa o voter ko n'i ye jateminɛ kɛ ko ni min ye soit de Bamakɔ ye Alpha Seso ale fulakɛ ale kɔni y'a jira k'a fɔ nin ko nin baara bɛɛ kɛra so min kɔnɔ o de ye Jelibaba Sisoko ye Centre international de conférence de Bamako an b'a fɔ min ma CICB n b'a fɔ ma ko palais de congrès donc a kɛra o kɔnɔna na ni ye jateminɛ kɛra a kɛra kunun min ye tɛnɛndon octobre kalo tile 2 san 2023 ko nin baara bɛɛ dayɛlɛla min ye maa min ka yamaruya kɔnɔ o de ye colonel Maliki Jaw ye TCNT ɲɛma ye ka fara min ye premier ministre de la transition Dr Choguel Kokala Mayiga ka fara gouvernement maaw kan ani institution ɲɛma ka fara corps diplomatique accrédité olu fana tun bɛ yen o kɔrɔ ye ko jamana wɛrɛw ka lasigiden minnu bɛ jamana kɔnɔ olu fana tun bɛ yen nin ko in bɛɛ kɛra ka bɛn ni olu kɔni ka ɲɛkɔrɔla ye donc n'i ye jateminɛ kɛ an bɛ se k'a fɔ min ye nin ko in ye Malick Dawu y'a jira k'a fɔ a ka kuma daminɛ na a fɔ nin waati in na olu kɔni ka baara ni ka n'i ye jateminɛ kɛ ko a bilalen bɛ min kɔnɔ o de ye lundi min ye tɛnɛndon octobre kalo tile 2nan ka daminɛ san 2023 ko nin kɔni bɛ bila olu ka laadala baara de kɔnɔ koyi ko walasa ka se ka hakili jagabɔw kɛ loi de finances kan o tɔgɔ ye ko sɔrɔ yiriwa min ye olu bɛ hakili jagabɔw kɛ ka walasa ka se ka sariyaw ta min bɛ taa o siraw kan ko n'i ye jateminɛ kɛ ko a y'a jira k'a fɔ ko nin texte minnu bɛ examiner min ye section kɔnɔna na sariya minnu bɛna ta ka d'u ma hakili jagabɔ bɛna kɛ minnu na o bɛ kɛ walasa ka se ka taa sira min kan jamanadenw olu bɛ se ka lafiya cogo min wa n'i ye jateminɛ kɛ o ko fana bɛ kɛ ka taa walasa an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ o ka se ka an ka se ka bɔ o kɔnɔ ko wa n'i ye jateminɛ fana kɛ ko nin baara in bɛna daminɛ min na a tɛna kɛ seulement k'a fɔ an nana loi de finances dɔrɔn na ko an tɛna o dɔrɔn kɛ ko mais ko nin waati in na ko n'i ye jateminɛ kɛ ko fɛn min bɛ yen o de ye loi de finances CNT bɛna min ta ko n'i ye jateminɛ kɛ loi 23 ɲɔgɔn bonnakun ko o de bɛ CNT kɔni ka tabali kan nin waati in na donc ko o sira kɔnɔ Malick Diaw y'a jira k'a fɔ min ye nin waati in kɔnɔ ale bɛ hakili jagabɔ kɛ koyi ka ɲɛsin k'a fɔ CNT ye baaraba minnu kɛ nin waati in kɔnɔna na ka ɲɛsin min ye loi législative la ko ka ɲɛsin o ma ko n'i ye jateminɛ kɛ ko loi min ta kɔsa in na surtout loi belebele min bɛna kɛ maliyɛnw ka lafiyabɔ ye k'o ye loi min tara ka ɲɛsin sanubɔ ani ko sanu n'a ko ma ko n'i ye o jateminɛ kɛ ko o sanu ko min kuma fɔra n'o y'a ta août kalo session extraordinaire la août kalo kɔnɔna na ko o loi ninnu fana ko o nafa ka bon ko o bɛna kɛ sababu ye nin waati in na walasa ka se ka Mali o ka sanuko kɔni ko ka se ka a kɛ Mali ta ye donc n'i ye jateminɛ kɛ ko o loi ninnu ko n'i ye loi nin ta surtout min ye sanuko bonnako kan ko o loi min bɛ ka contenu local k'o don loi numéro 06-067 min taara décembre kalo tile 29 san 2006 o loi min nana modifier portant code général des impôts min ye sɔrɔ sira fana impôt sira fana fɛ ko o loi numéro 6-068 min ye décembre kalo tile 29 san 2006 min ye portant livre de procédure fiscale o ye min ye fiscal fana ka loi modifiant la loi min ye loi modifiée fana loi numéro 2023-051 min ye décembre kalo tile 13 san 2022 ka fara loi des finances exercice 2023 c'est-à-dire loi exercice min votera olu fɛ san 2023 n'i ye jateminɛ kɛ ko CNT président y'a jira k'a fɔ nin texte majeur ninnu bɛɛ nin texte minnu tara min ye nin sariyaba minnu tara ko o bɛɛ ye kɔni walasa ka se ka min ye jamana ɲɛmaaw ani gouvernement ka se k'olu lafiya cogo min nka ko dɔ fana bɛ yen Malick Diaw ko ale da ma pan a kunna min ye fasolikɛba ye min ye Alpha So ye fulakɛ a y'a jira k'a fɔ nin ko bɛɛ bɛ taa kuncɛ min na Malick Diaw ka kuma na min ye lakana bonnako kan sabula a y'a jira k'a fɔ nin waati in na a b'an ka finitigilakaw fo min ye force de défense et de sécurité ye ko n'i ye jateminɛ kɛ nin waati in na gɛlɛya minnu bɛ ta k'o sɛgɛrɛ nka a bɛɛ n'a ta ko min ye an ka fanga finitigilakaw ye olu kɔni bɛ ka se sɔrɔ wa u bɛ ka sanayɛlɛ sɔrɔ
n'i ye jateminɛ kɛ ko nin wulikajɔ minnu bɛ ka kɛ nin waati in na surtout ka kɛɲɛ ni maa dɔw ye min kɔni hinɛ t'u la makari t'u la tanbe t'u la foyi t'u la ko sabula olu maaw kɔni kɛn bɛ nin waati in na ka wulikajɔ kɛ walasa ka se ka jamanadenw k'olu hakili papa nka nin finitigilakaw kɔni wulilen don nin waati in na walasa ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ walasa jamana ka se ka kɛ a yɛrɛ ta ye wa an ka finitigilakaw bɛ ka wulikajɔ kɛ walasa mali fan bɛɛ ko a bɛ se ka don an bolo cogo min ko n'i ye jateminɛ kɛ nin wulikajɔ min bɛ ka kɛ banbatiw fɛ walasa ka se ka population innocent c'est à dire maa minnu bɛ yen u m'a mɛn u m'a bɔn ka se k'u ni tɔɔrɔ ka se k'olu lajaba n ko nka finitigilakaw bɛ ka wulikajɔ kɛ walasa ka se ka nin kɔnkari kɛ nin bɛɛ la ko n'i ye jateminɛ fana kɛ a ko la nin waati in na ko finitigilakaw ka wulikajɔ ko n'i ye a jate a moral an bɛ se k'a fɔ hakilina terrain kan ko o kɔni yɛlɛlen don kosɛbɛ k'o tun b'a sɔrɔ foyi fɛ an ka min ye jamanakuntigiw olu kɔni kɛn bɛ ka wulikajɔ min kɛ walasa ka se ka minɛnw maramafɛn sugu bɛɛ ɲini ka d'u ma walasa baara olu bɛ se ka kɛ nɔgɔya ani lafiya la cogo min donc ko n'i ye jateminɛ kɛ ko nin wulikajɔ ninnu bɛɛ kɔni bɛ ka kɛ min ye jamanakuntigi ni a ka gouvernement fɛ walasa finitigilakaw olu ka se ka nin baara ninnu kɛ wa a b'a fana ka yira k'a fɔ ko finitigilakaw bɛɛ y'a ye k'a fɔ nin waati in na o ni MINUSMA ka rétrocession c'est-à-dire MINUSMA kan ka bɔ u ka jabala min na ko an ɲɛ bɛ finitigilakaw bɛ ka a jabalaw ta ni professionnalisme ye cogo min a même bɛ taa adamadenw fana ka hakɛ bonyani ko o bɛ k'o baara min kɛ o kan ka fo o la wa k'a bɛ welewekan bila fana k'a yira k'a fɔ maa si tɛna bɔ yɔrɔ wɛrɛ walasa ka se ka na miiriya jugu hakilina jugu bila jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ o kɔrɔ ye mun ye jamana in ka kelenya jamana in ka unité a ka kelenya n'a ka bɛn maa si tɛna se ka na dankari kɛ wa mali hali santime kelen ko o tɛ to maa si ye wa wulikajɔ bɛna kɛ o la walasa jamana in kɔnɔ jamana in fan bɛɛ ka se ka kɛ an ta ye wa n'i ye jateminɛ kɛ fasilkɛba b'a yira k'a fɔ min ye nin ko in fana a b'a yira k'a fɔ mali drapeau o kɔni fana kan ka se ka bila mali jamana fan bɛɛ mali territoire bɛɛ jamana drapeau kan ka yɛlɛ o kan wa a b'a yira fana k'a fɔ date min bɛ an ni MINUSMA cɛ baara kɛɲɔgɔn ye min ye rétrocession ye vraiment a b'a ɲini jamana ɲɛmaaw ani MINUSMA maaw fɛ baara ka se ka kɛ walasa nin ko in bɛɛ ka se ka kɛ teliyala ka bɛn ni date min ko fɔra wa a y'a kuma fana min fɔ ka yira k'a fɔ a bɛ nin ko in bɛɛ la nka a bɛ foliba ɲɛsin min ye président de la transition Assimi Goïta ye sabula nin baara in bɛɛ bɛ ka kɛ ale ka hukumu n'a ka miiriya de kɔnɔ walasa min ye an ka finitigilakaw ye olu ka se ka san sɔrɔ cogo min nin tun ye fasiri ye min bɔra Nouvelle Horizon ye fasiri min sigila Alpha B so fɛ nin waati in na. an bɛ taa hali bi min ye sema an bɛ se k'a fɔ nin waati in na an bɛ se k'a fɔ olu ka maabaw olu kɔni bɛ k'u yɛrɛ fosi kelen kelen ka bɔ olu kɔ n'i ye jateminɛ kɛ fasiri min kɛra Moriba Fini Kamara fɛ ale kɔni b'a jira k'a fɔ min ye fasiri ye ale kɔni b'a jira k'a fɔ min ye professeur Mahamani Ture plutôt ale de nin fasiri kɛ a y'a jira k'a fɔ min ye siya caman olu kɔni sera ka taa communauté an b'a fɔ min ye communauté du nord min ye siya caman minnu bɛ bɔ kɔrɔyan fan fɛ olu kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ weekend tɛmɛnen min ye ka se ka hakili jagabɔ kɛ ko kan ko minnu bɛ ka kɛ bi kɔrɔnfɛ yan fan in na donc n'i ye jateminɛ kɛ ko communauté min don o de ye communauté chrétienne ka fara min ye Kel Ansar ka fara Indan ka fara Anushar ani Shamanana ani o jɛɲɔgɔn k'olu kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ walasa ka se ka hakili jagabɔ walasa ka kɛɲɛ ni ko minnu bɛ ka kɛ nin waati in na ko wulikajɔ minnu bɛ ka kɛ cadre stratégique permanent min sigilen bɛ i n'a fɔ banbajɛkuluw ye cadre dɔ sigi cadre min kun sigi an b'a fɔ cadre de sécurité permanent pour la paix et la sécurité et le développement an bɛ se k'a fɔ CSP ko olu kɛn bɛ ka wulikajɔ min kɛ nin waati in na ka ɲɛsin ni tile filanin na min ye an ka finitigilakaw ma surtout finitigilakaw ka dagayɔrɔ ko olu t'u yɛrɛ ye o kɔnɔ wa olu tɛ jɛn n'a ye n'i ye jateminɛ kɛ Musa Altayɛr bɛɛ b'a dɔn ale fana tun ye sema kɔni ka figure emblématique dɔ ye donc ale bɔra ka nin kuma in fɔ ka fɔ nin ko minnu bɛ sen na olu t'u yɛrɛ y'a kɔnɔ wa u bɛ weleda kɛ ka ɲɛsin u ka mɔgɔw ma bɛɛ k'i poro i yɛrɛ kan sabula bɛnkan sɛbɛn min bɛ yen tiɲɛna an bɛ se k'a fɔ bɛnkan sɛbɛn bɛɛ an tɛ se k'a fɔ a bɛɛ kɔni waliyala nka ko maa fana tɛ se k'a fɔ fɛn ma kɛ a kɔnɔ o dɔw sabula n'i ye jateminɛ kɛ ko gouvernement ye fɛn caman de sigi sen kan walasa bɛnkan sɛbɛn in o ka se ka waliya donc n'o kɛra donc
bɛn ka sɛbɛn ko a kɔni bɛɛ ma waleya o ye tiɲɛ ye ko nka ka fɔ foyi ma kɛ fana ko o fana tɛ tiɲɛ ye nka ko n'i ye jateminɛ kɛ mɔgɔ caman de fana kɔni bɛ yen nin waati in na minnu bɛ ka kuma fɔ kuma min tɛ ni tiɲɛ tɛ kelen ye o dɔn k'o kɛn bɛ k'o sigi sen kan walasa ka se k'o don jamanadenw hakili kɔnɔ min ye surtout k'a yira k'a fɔ ko minnu bɛ sen na gouvernement ma foyi kɛ bɛnkan sɛbɛn kan wa o b'a ɲini min ye maaw ye minnu ye nin maramafɛn ninnu ta nin waati in na u ka fɛɛrɛ kɛ walasa bɛn ni kelenya min ɲinina o ka se k'o yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔ donc Musa Agatɛ b'a yira k'a fɔ wa nin ko minnu bɛ sen na olu kɔni vraiment o t'u yɛrɛ ye a kɔnɔ ni tun ye fasiri ye bakuruba la an ye min ta nin waati in na min ye Nouvelle Horizon kɔnɔ fasiri kɛba o de ye Mamani Ture ka bɔ o kɔnɔ. hali bi an bɛ taa min ye Nouvelle Horizon kɔnɔ min ye fasiri kɛba o ye Jibiri Keyita ye u b'a fɔ a ma ko fasa ale kɔni y'a yira k'a fɔ walasa ka se ka kala ta ko a bɛ yira min na k'a fɔ ko nin waati in na ko o ka sɔrɔ i tɔgɔ sɛbɛnnen bɛ an b'a fɔ gafe min bɛ an b'a fɔ liste électorale ko o de kama ko n'i ye jateminɛ kɛ ko nin liste nin sanga ni waati san o san fɛɛrɛ bɛ kɛ walasa ka se ka liste in ko actualiser walasa minnu ma se olu minnu kun ma se n'a sɔrɔ olu sera olu tɔgɔ ka se ka don a la n'i ye jateminɛ kɛ fana minnu fana fatura olu fana ka se ka bɔ a la ko donc o de senfɛ min ye l'administration territoriale kabini octobre kalo tile fɔlɔ olu kɔni ye nin campagne lancé ka yira k'a fɔ bakurubaya la k'a fɔ bɛɛ ka se ka taa i ka commune ambassades ani services kɔnɔ k'a fɔ ko nin waati in na min ye liste électorale ye ko o kɔni o révision bɛ sen na bɛɛ ka se ka taa walasa n'a y'a sɔrɔ e yɛrɛ fana ye jɔyɔrɔ sigida falen pour que i ka se ka i tɔgɔ ye min ye kalata nataw la bɛɛ ka se ka taa i ka ambassades n'a fɔ cogo ye maires ni fɛnw na administration kɔnɔ pour que consul kɔnɔ pour que i tɔgɔ ka se ka don gafe in kɔnɔna na pour que n'a y'a sɔrɔ falen min fana bɛ yen ka na i ka sigida kura in na o baaraw ka se ka kɛ donc ko o liste électorale ko o kɔni lancé la donc o bɛ daminɛ min ye nin octobre kalo tile fɔlɔ o bɛ taa laban octobre kalo tile 30 donc a wololen bɛ bɛɛ fɛ k'a fɔ fɛn fɛn sera nin waati in na n'i bɛ taa nin liste électorale soit i bɛ taa n'i ka carte nina ye ou bien i ka carte d'électeur walasa i tɔgɔ ka se ka don liste kura in na ni tun ye fasiri ye min kɛra Jibiri Keyita fɛ di fasa. teliyala an bɛ ko kuncɛ ni min ye o de ye nin waati in na min ye essor ye gafe min sɛbɛn bi ka kɛɲɛ ni ekɔli ta taga ye sabula a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ekɔli kɔni min ye kalanso ye olu kɔni dayɛlɛla kunun o dayɛlɛla ɲina a yirala k'a fɔ kalanso ko a bilala thème min kan o de ye k'a fɔ nin waati in na min ye telefɔniw ye telefɔniw olu jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye denmisɛnninw ka min ye kalanko kan donc o ɲuman fɔ o thème bilala o de kan ɲina n'i ye jateminɛ kɛ ni ekɔli ta in kɛra ɲina min ye premier ministre ani ministre de l'éducation olu kɔni ɲɛna min ye école Elbad la an bɛ se ka lycée min ye lycée Aminata Badialo ye donc nin waati in na olu kɔni ye nin bila nka n'i ye jateminɛ kɛ a yirala k'a fɔ premier ministre y'a yira k'a fɔ tiɲɛ don min ye telefɔni ye olu kɔni nafa kɔni ka bon kosɛbɛ adamadenya taabolo la sabula telefɔni dilanna walasa adamadenw ka se ka o matarafa nka a fana kan ka kɛ ko ye denmisɛnninw kan ka jateminɛ kɛ a la donc o siratigɛ kɔnɔ a min ye premier ministre ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ min ye école karamɔgɔw ni école administration ye k'olu ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ denmisɛnnin si ni telefɔni kana se ka don kilasi kɔnɔ wa ni denmisɛnnin min telefɔni fana donna kilasi kɔnɔ ko o ka gɛn ka bɔ o école la ko sabula ni denmisɛnnin ninnu o kan ka kɛ siniɲɛsigi ye wa an yɛrɛ kan ka an jigi da an yɛrɛ kan walasa an ka se ka denmisɛnnin min ye performance ko se ko o sɔrɔ donc premier ministre ka kuma kɛra o ye nka min ye fasiri kɛba ye Sidi Y Wage comme waati sera an y'a ta bakuruba ale y'a yira k'a fɔ Elbadu kɔni bɛ ka dayɛlɛ ni min ye 97 élèves ye n'i ye jateminɛ kɛ kilasi 11 a bɛɛ 97 Elbadu a bɛɛ ye muso ye min ye professeur olu kɔni an bɛ se k'a fɔ min ye 7e classe ani 11e ye min ye professeur 108 nin ye bi kunnafoni gafe waati selen waati min sumana ka d'a ma an sera ka min sɔrɔ fasiriw kɔnɔ teliyala ka yɛlɛma bayɛlɛma ye bakuruba la tubabukan na walasa a ka se ka faamuya o ye nin ye
an b'a kun cɛ ni min ye n bɛ deli k'a f'i ye grand bɛ n y'a f'i ye denmisɛnnin min bɛ kasi kosɛbɛ kosɛbɛ o ko tɛ se ka diya a fa ye musa b'o o kɔrɔ dɔn donc aw k'an bɛn ni ala sɔnna sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka bɔ ni fasiri wɛrɛ ye an b'a fɔ aw k'an bɛn waati wɛrɛ. nin kun ye kunnafoni gafew ye ni infashion ka dɛmɛ ye an sigilen no ACU 2000 kɔnɔna la place de la Cannes kɔfɛ station Shell mun bɛ yen nɔ n'o ɲɛsinnen no Almutada ma nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99 infashion k'aw ye togo ɲɛ infashion ni aw mago bɛ qualité la